تفسير سورة النور أمبنا ولني آية بسبا أنفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي كارثوية هجرية بكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسونيا مغاني دورناي ميلاد النصارى وكجاتي بافلاني مغاني كلي سانكالو تانا بسونيا وبسباني كلي ناي أمبي باكو جيكوروني غرفولا مسجد السلام كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن إلى آخر الآية. آية من كلنا أنك درس مسيو مفلو كنو أنكني آية من فلن يكو دمدو بالا منا نننا نوننا يرولا تيرو منون كاكا nambe jo kumbabaw ka ku bange nyininkali kacha ula wati be nyininkali beke muso nyeda datuli e wajibi be wajibite nyininkali ubeke silamiya sariya hijabu yere saratu ye jumaye akacha nyininkali ubeke muso ka jumarami ye jonni jonye na kanka bolo di mun mamanka bolo dama ani min kanka tama ani min manka tama ani min kanka lankolo ya nyininkali kacha boko munun de fana ko te ko ube telefoni beshe ku jabi uka kuma kacha uma donc ode yato nan nanu yorola ambe jo ku perperla tige mo ku jantula nunun te ko ye ko wati bebe mo nyinin ka sur pala sa beshe ki jabula nu fora derso le be jantula u fora kaseti mununa ibe janto kasetula wati be ni hakili borula ni ba fe kudo ina lamme surun kumana hijabu yere minye delila wula ka fini bayindo ka hijabu yere do delila kinye datuwa delila ka gando a delila minye ki sheun datuwa o delila wofu obefora suro o fora bi min benafo hijabu minyere ni muso bado ikanna al hijabu sharai ube bafo sifatu hijabu sharai ube do bafo الحجاب الشهير نيمبا فولا دونك باوبولو كو شريعه كحجابو وبي شريعه كحجابو كانكا كيتشوغومي وبي حجابو سهلني حجابو جمعي دونك حجابو بورو اكاكي بولو كو حجابو بي كانا سلاميا سري حجابو ميندو مفو او كادو موسو بولو كو حجابو دي فولين كانا سراتي كونونتو sarati kununto kasoro hijabunna asarati kununto folo yemunye an yakuna li hijabu satira li jami' al badan hijabu kake ake farkolo bede sutura odallay munye yudnina alayhinna min jalabibihinna tawsir kala ko jalabibi yede fini min niya do na be farkolo be sutura donc hijabu kake hijabu min bi farkolo be sutura kele fulanna an yakuna saqinan la yasuffu amma tahtahu hijabu kake aka giri a fege fegelente a fese feselente
nimbe hijabu koro abe yeni hijabu sanfelaye hijabu kana ke wede akake akafiniye ninka giri nimba koro fini sugu mimba koro ote yene akofelaye e fari kolo fana chogote yone akofelaye o sarti delay munye chogo ya sarti fulabi sarti sababi na fo hijabu la o sarti sababi mbebe hadisa kelen kono ni ciden ko sinfani min ummati lamu arahuma ka kuma surunya wan nisa'u kashiyatun ariyati mailati mumilati ka anna urusuhunna asnimati al-bughti la yadkhuluna al-jannatan wa la yajiduna riha inna riha la yujadu min masiratin kaja wa kaja fi sahih muslim hadisa duwe sahih muslim kono ciden ko mo qualité fulabe ale kam manton na ko ale muye folode me jahannaba tasuma dunke wudelo komi wati jawun tambolo o mo qualité fula ako fulane munye ko musoude do ko fere be fule ulade u fore bolendo fini bu kana nenni yulla jawlankolo de betama ulu jengena kabo alaka dinama u kera mo weru jenga baga kabo alaka dinama ube misoro siri chogo do fana dola ube wu kun digi chogo dola ni yu kullaje abe komi nyame jungo kiden ko ni muso sugu ute do arjanna kono arjanna kasa uta soro non kono kannin sa hake tama fana to ina arjanna ce ba kasa soro non kono arisa dola sanke me durutama no bine arjanna ce ba kasa soro non kono me akonni muso sugu ta arjanna kasa soro kashiyati ariyatu don ka bawo ye sarhu fulafala fulo finin mimbu kanna fini fegelendo nimbe fini koro iba yeni fini sanfelay fini fulay kanna me ilan kolonde fulay katama ni nya fuloy fulanna kashiyatu ariyati fini ba kanna me fini sherele mbala inya be muso far kolo fitina yoro bela fini koro ka shere ala nin fana be do kashiyatu ariyatu kashiyatun ariyatun finin kasuru aya bekala kasuru suru tebe karaw be kenema sen karaw be kenema disu be kelema ko be kenema nin fana kashiyatu ariyati donc la hijabu sarati kono shaqina la yasifu amma tahtahu hijabun kake hijabu na ka giri nimbe akoro na te do fula sabana an yakuna fadifadan khayra dayiqa hijabu kaka yurwalendo ila asere lente ka hijabu do asere lembe musola e yere nyabe aka fitina yorobe la fi hijabu inkoro o hijabu sugu yere be chewu yere de fitina kataima ote sutura yere o yere be chewu fitina yere de donc hijabu kake hijabu yurwalendo a yurwalembe ifari korola menni mugo min taro o hijabu suguta ini annato wi muso ya ini nimbetami jombe ni sankedo jombe ni mboroindo nebe hijabu do menete ni hijabu sukufe ni ko yeslama muso de ibe mindo ikanna ko hijabu e yere kaswate koyi saliyemya sariya de ya suma kadima asugu de be ni sariya ya fuye e yere kasagote ko ibe finido takka karikan nakabo ko ye hijabu donc akake farifadan ni nye sabanai ayuru walendo akorolentila nanina allan yakuna mudinan yastadiya anzaru rizali hijabu in kanake nimma siribala na be chewu lajeli tire kana ima hijabu kanake amasirile kanake anyege amasirile donc hijabu kanake oye odollay munye wala yubduna jinatahunna alakum masiride kana bange bonni hijabu in fana kera hijabu ye na masirile dodo o make masiri werewa donc hijabu kake ni hijabu masirilente nyege umbala tere umbala ka hijabu in fana ke hijabu masirile akana ke oye ninde nani naye durun allan yakuna mutayyiba hijabu in kanake niye hijabu do ni kasa jalan deke ala ka hijabu do ikanna ka kasa jalan kala ina abebo ko ibe kene malamina ote silamiya saraka hijabu
abe bunkasiri yere kono ya sarahu kono ako ciiden ko muso ni eye kasa jalanki yere la i bora ka bedde mina ka kari kanuna mina ni cewu ye a kasa sama i nula i nofe ko ye jene ya kela de na ko ye jene kela akorote ko anka haddu boyla de me iye jene kele munna parce que avec sababu abe mugo muscew tire unya bu laje parce que nya fana lajeli la nya fana ka jene lajeli de donc hadisa werela kiden ko ni mugo ni kasa jalando irela ko ibe bona ye ka kasa jalan ke irela ka bona ye ko ibe tam misirila na ye kiden ko kasa ge katiko ka kasa jalen bo irela sino kanata misirila o chogola donc muso atebe ika hijabu ika kasa jalan ke hijabu la ko ibe wonay ninka korosala ninye durunay hijabu kanake ko ka kasa jalan kala ka kasa duman kala ina be bo ka teme wali chewula ciden ko nu ya kasa sama ino fe yilla je ye jene ya kelay worona allan yakuna libasa suhura hijabu in kanake hijabu minye ni suhura ye munye yere bange hijabu ani yere jira hijabu mana nimbeta denkundi yorola jama yorola nimbeta konyo yorola neka hijabu modeli do saka don kana nintara jama minna ninka hijabu nyogona teye mogola ni bolonkono beta manche fo mogo dobe ika fotota ijonki ka hijabu fotota nka nyogona nyini de ube yeni hijabu imi ube mbe wori dama ika nyogona kumandenye hijabu inkana ke libasu suhura kiden ko sallallahu alaihi wasallam akoni mogo ye fini do kata yorola abin kan nganyani biskun kono ne ka fini nyogona kana ye mogo la ko de to libasu suhura ko yo malika do ko alabe jahannaba doloki do ikanna katasuma menalai libasu suhura o ya hadisa sahlenye kiden ko ni mogo yodo ayore fu mallabisan sawba suhuratun fi dunya albasahu Allah sawbu madillatu yawm alqiyamati thumma lahaba fihi an-nar kulli libasu suhura yere jira ewa hijabu fini kiden ko ni mogo yodo jinya kono ya ko yawm alqiyamah don dogo yamma fini ko ala bo do yikanna qiyama katasuma mene ala donc hijabu kana ke yere jira hijabu de nka hijabu do kata jamala nka hijabu nyogona kana ye mogola ni bolon konu benye simma karsa ka hijabu nyogona te hijabu kana ko wede ninde to ko libasu suhura ni nye woro nay wolon fulanna alla yusbaha libasul kafirati ika hijabu akana ninye kafiri muso kafinu bonko nyogonya akana kafiri muso kafini bonko nyogonya kiden ko sallallahu alaihi wasallam laysa minna man tasabbaha bi ghayrina kiden to ko mogo tandoye mogo mimbi yere bonko nyogonya antana la kafiru kiden ko sallallahu alaihi wasallam man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum akoni mogo yere bonko nyogonya mogo munun nofe iye uluye donc ika hijabu mimbi kana ani kafiri muso kafinu don chogo kana kekelenya ninde wolo fulanay segina alla yusbaha libasu rijal hijabu mimbi kana ani chefini kana nyogon bonko nyogonya akana ke hijabu mimbe ko mi che doroki na be ko mi che kafini hijabu kana koye wadalla yamunye lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula labasa lubusatul mar'a wal mar'atu labasa lubusatu rijal hadisa sahalen nana ko cide nye ce danga ce minye muso fini do cide nye muso fana danga muso minye ce fini do donc ko ka hijabu akana cewu ka finu bonko nyogonya akana ke cewu ka doroke nyogonay ninde sarati seginay konontona alla yakuna fihi tasalib wala tathwir li jawati al arwahi ika hijabu Quran kana ye ika hijabu la nasara ka Quran
nasarau ka kura dese kanaye ika hijabula ninye nima fen foto kanaye hijabula hijabu min bi kanna nima fen foto kanaye ala ninye nasarau ka kuraye o dese no foto kanaye ka hijabula donc ni sarati kononto nu ba fal hijabu shar'i silamiya sariya ka hijabu yere ni sarati kononto dafara hijabu minna o de silamiya sariya ka hijabu ni sarati kononto madafa ala iye fini do ki yere sutura mesilamiya sariya ye hijabu minni fe ote nunu fana ni bu nyini ibita Sheikh Albani ka kitabuta jilbabul mar'atil muslima ale ben nunu fo ka kelen ale ba sarahu yere kateme anta ka pasga nya surunya de abe be ka delya de fo kelen nyinye min ka delay aya ye abafo min ka delay aya ni hadisa de abafo min ka delay hadisa de abafo della de ben nimbela donc nu ko hijabu shar'i ubi al hijabu sahih ni hijabu sugude do ni saratu ka kurosala shagal baniyen nunu fo jilbab al mar'ati al muslima kono bon nambora o yoro lan ko be kiri munu fo musuka jumu harami wulu fora aya kono ju haramu aba jantola al jumu harami munye al usulu wa hum al aba'u wal ajdad wa yuni alahu sawa min qibali al abbi aw min qibali al ummi aya janton nununa folo muso ka jumurami muso bora mununa ba folo de ma al usul muso fa ube o fa kata akera ifa ire ewa faye ube iwolo fa o fa kata ube iba fa kata sanfi fam fula imbe ika jumurami do muso ifa ye ka jumurami de o fa kata fo sanfi ika jumurami do iba fa ye ka jumurami de o fa kata fo sanfe uba fo ninde al usul ko ibora nonuna nonunye muso ka jumurami uye woni muso bese ka lankolonya unu muso bese ka utegedi nyogona nonunni muso bese ka tama ne chiden ko muso kana tama ni jumurami te nonunya ka jumurami da nu bese ka tama ni nye foloy fulanna al furu'un وهم الأبناء وأبناء الأبناء وأبناء البنات وينجلوا مسوك جوهرمي شنور ما فلنا الفرو مسو منبورا مسولا مسو دنكي وأبناء الأبناء وبي مسو دنكي ودنكي wa abunawul banati ube muso denke hari nu jigna duguma kata chogo muso ka jumara modo i denke wodenke ka jigi kata i denke o fana denke ka jigi kata i dem muso denke o fana denke ka jigi kata ninde fulanna nunu nye muso ka jumara miye fulanna sabana الإخوة سواء كانوا إخوة أثقاء أم لأب أم لأمي سبنا مسوك أبالما كيو أكيرا سبالما كيمي نينا أبي باكلي فاكلي أبي أبي فادلا أبي أبي بادلا ويم مسوك جمرامي أنا بسك اللانكولونيا أبسك تغداما أنا بسك تاما نا بالغ يرا حكيلي بالا نيني سباي ناننا الأمام سواء كانوا أمام أثقاء أم لأبي أو لأمي سبنا مصفى ننشني أكرا إفاني من ببكر فكله أكرا نفانا بفادلا أكرا نفانا ببادلا إفاني ننشني أمبافو دي ما يبينانكوا يبينانكتها wo yika jumurami ifa ani tie min be bakle fakle ube ifa ani min be fala ube ifa ani min be bala wo yem muso ka jumurami wa sawan kanu amama lil mar'ati aw li ahadi min abaihi aw ummahatihi
فإن أما الإنسان أم له ولجريته مهما نجلو أي من فامو مباكي كما منون فوبي بلو سمينو دي بدي بفرم فرام فانشلا أكا هيجو كتابو كنو parce na kumana hiju ka anana muso ka hiju sarati fo jumrami de kaye ala o de yato ye jumrami num prepare latiga ka hiju kitabu kono bo akum muso anko ibinanke ifanin chini ika jumrami do ani fa be bakele fakele udo be fa ube ba awa abo tugo kelende la muso ifa abinanke ifa fanin chini o fana e ka fanin chini de iba fanin chini o yi ka fanin chini de ni mogo fanin chini ye minye e ka fanin chini de ani ka juruya ba fana ni ka fanin chini ye minye e ka fanin chini do ani ka juruya nin ka famu ifa binanke yi ka jumrami de ifa fanin chini o ye ka fanin chini e ka jumrami do iba fanin chini o ye ka fanin chini de ka jumrami do aya famu iyere fanin chini e ka jumrami ifa fanin chini e ka jumrami iba fanin chini e ka jumrami دورنا الأخوال بنكو سواء كانوا أخوال أسقاي أم لأبي أم لأمي موسو إبنكي دونك أويكا جمرة ميدي أكرا سا إبنكي موني إباني تشي من بي باكلي فاكلي ube ibani che mimbe fala ube ibana be badela donc oyika jumra mide ibenke oyika jumra mide akera ibana be fakele ube ani babe fadela ube ani babe bakele ndela ika jumra mide do abo chugo fanala ifa ale benke oyi benke de mo ka benke e ka benke de rani ka juruya ifa benke e benke de ka jumra mide do iba benke e ka benke de ka jumra mide do ko ma nyifa ni chini tafu chugo mi ni nye duru nay worona abunawul ikhwa ika balimakew udenkew wa abunayihim wa abunayi banatihim wa in najalu sawan kanu asiqai amul abbi amul ummi worona jumrami worona muso abunayi ikhwa e balimake udenke wa abunayihim ubi balimake denke wa abunayi banatihim ubi balimake demmuso o denke o yika jumrami de bo min balimake min fule ninye balimake mi na be bakele fakele de wa uba be fadela uba be badela a denke ka jumrami de a denke ka jumrami de a demmuso denke ka jumrami de ninde woro nay wolon fulanna abunaul akhawati muso ibalima muso u denke wa abunayi hinna ani balima muso denke wa abunayi banatihinna ani balima muso o demmuso denke wa inna jalu ijigina kata duguma chogo nunu ka jumra mide ibalima muso denke o ka jumra mide do ibalima muso denke o denke kata ika jumra mide do ibalima muso demmuso denke o denke ka jigi kata nimbe ka jumra mi ninde ninya jolena worona ube wolon fula wolon fula na de ninye tayib ni wolon fula ubafo iyado ubafo dambela ko ce wolon fula haramu yara muso bolo dambela dambe tawfule ni sigima yoron fula jamurahmi yalla ini ka dambe ni sinji ce ni wolon fula do wal maharim min ar-rada'i nadhir al maharim min an-nasab bo sinji min fana ika jumara min ye min ye sinji mila ce munu na haramu yara iku furu sinji mila abe komi ce munu na haramu yara iku furu balimayala kiden kadisa koso yahrimu min ar-rada'i ma yahrimu min an-nasab muntafaq alayh kiden ko dambe ye mogo ce ka furule haramu yayika ko sinji min fana bo haramu yayika donc sinji min fana a jate mina doro an ko fen munu ni ka jumara miye balimaya la sinji la simmi fana be ulu fana ke i ka jumara miye mais simmi sarati bala simmi ka ke kito i ka simmi san fula kono fulanna simmi ka ke
sinya duru ka dafa ni mo min yesi muso min yesin di demma demme ba ka sanfula simmi konona la aye sindama sinya duru nyogona haram yara donna ano musoche o muso ya bade ha sinjimi bayala o muso deun to ya balimaude sinjimi balimayala ano bese kake komi bakele fakele parce que na ya soro dey nye simmi muso ka simmi mi chemi nye aye den soro che aka furu chemi nye abode furula eye sinjimi ola sinya duru ha muso inche keri faye sinjimi fayala muso inyere keri baye sinjimi bayala donc ni muso indon abe komi inu be fani bala sinjimi la muso ewa sinjimi do fana be seka ke ini ewa mogo do be ke faye sinjimi la te bala sinjimi be seka ke ini do be bala sinjimi la ate fala o be seka ke mi faram fansi yoro ten yoro le donc hakemi haramu yare bolo dambe la doro sinjimi fana bo haramu ya ibolo wal maharimu bil musaharati arba'atu jumramiya mi ka ewa buranya furu be se ka jumramiya mi fana do o ye togo ya nani de furu jumramiya o ye togo ya nani de afolo abuna ujawudi al mar'a muso afuru ke denkew wa abunaihi ana furuke denken ulu denken wa abunai banati ani muso furuce a den muso u denken wa inna jalu nu jigna cogo muso ni furula cema o ce ka denken e ka jumarami de do a denken ye ka jumarami de a den muso denken ye ka jumarami de nu jigna kata cogo ni nya foloy fulanna aba'u zawjil mar'a wa ajdadihi min qibala li abbi aw min qibala li ummi wa ina alaw fulanna muso ichefa ube iche moke akerasa fainye afa fanfelade akerasa afaye aba fanfelade utara sampe chogo oyika jumurami mana eche afa ofa katafo sampe ka jumurami do ube iche abafa ofa fo kata sampe ka jumuramido fam fulabe iche fa afa famfila la kata sampe amoke kata ika jumuramido iche awolo bafa ofa kata omoke kata sampe ika jumuramido ni nya fulay jumuramiya min ni buranya banati sabana azwaju banatil mar'at wa azwaju banati abunaiha wa ajwaji banatiha wa inna jalu sabana haramu ya sabana daewa minye ewa furu nyogomay abi haramu ya minnati ajwaji banatil mara muso idde muso ache ikajumra midedon wa ajwaj banati abunaiha ek muso iddenke wa azwaji banati abunaiha idenke o demuso che e muso denke a demuso che ika jumara midedo idenke a demuso che ika jumara midedo wa azwaji banatiha ube e muso ika demuso o furuke ika jumara midedo i demuso o fana demuso furuke ika jumrami dero wayin najalana ujigina kata chogo nunu famura bo ni nani fule haramiyari beddo ni saba min fule ninye haramiyari beddo ini nunun cheni furushiri doronya hari nema donwe masala amma fabuna jawzi il mar'a muso iche don hada maden fule efa na ye muso furushiri aya bilama donaye o muso haramu yara denke bolofo kata jewli harifa kana donaye tanka sabatira koni kuyi faya furu shiride hari na ma donaye aya bilade saba afatura kasura ma donaye fo kata jewli o muso haramu yara denke bolo ni furu shiri doronye ni nye foloy fulanna aba'i zawjil mar'ati
muso a cɛ fa e cɛ fana e denkɛ n'a ye muso furu siri hali n'a y'a bila a ma don n'a ye a haramuyara e fa bolo fo ka taa diɲɛ wuli i denkɛ ye muso furu siri sahale silamɛya sara la furu siri la a fatura a ma don n'a ye wa ou bien a y'a bila a ma don n'a ye a haramuyara e fa bolo fo ka taa diɲɛ wuli i tɛ se ko muso furu furusiri in dɔrɔn b'a haramuya i bolo nin ye filanan ye sabanan azwaji banatil mar'ati muso i denmuso cɛ o ye ka jumarami de ni e ye muso denmuso furu siri kɔni sahara sabatira furu siri la hali n'i ma dɔn n'a ka denmuso in ye a b'a kɛri ka jumarami fo ka taa diɲɛ wuli haramuyali bɛ dɔn ni saba haramuyali bɛ dɔn ni cɛ jumaramiya bɛ dɔn ni n'u cɛ ni furu siri dɔrɔn ye hali n'i ma dɔn n'u ye i ye muso denmuso furu siri hali n'i ma dɔn n'a i y'a bila a b'a kɛra e ka jumarami fo ka taa diɲɛ wuli i tɛ se ka fɔ i n'a bɛ se ka lankolonya i bɛ se k'i tɛgɛ d'a ma ɲɔgɔn fɔli la i n'a bɛ se ka taama i y'a ka jumarami de hali n'i ma dɔn n'a denmuso ye nin tɛ saba ye wa naaninan azwaji ummuhatul mar'a i muso azwaji ummuhatul mar'a muso i ba cɛ o ye jumarami de wa azwaju jaddatiha ou bien i ma muso cɛ o ye ka jumarami de o ye ni alaw u taara sanfɛ cogo cogo sawa min qibala al-abdi aw min qibala al-ummi nin kɛra fa fanfɛla de sa a kɛra ba fanfɛla de sa i ba cɛ o ye ka jumarami de ou bien i ma muso o cɛ o ye ka jumarami de ka taa sanfɛ u b'a fɔ ni azwaji ummuhatul mar'a muso i ba cɛ mais ni haramu tɛ don i ni nin cɛ fo n'a donna ni ba ye ni e ye muso i y'a furu siri a furu sirilen kɔfɛ i ma dɔn n'a ye i y'a bila n'a denmuso dɔ bɛ yen o fana sera furu ma i bɛ se k'o furu siri k'o furu tant que i ma dɔn n'a ba ye waraba'ibukum allati fi hujurikum illam takun daghalitum bihinna muso ni a furu siri ni ma dɔn n'a ye a denmuso tɛ se ka haramuya i bolo fo i ka dɔn ni ale ye dɛ mais ni dɔnna n'a ye wagati min a denmuso haramuyara i bolo ni ye muso furu siri i dɔnna n'a ye a denmuso haramuyara i bolo o wagati mais ni ma dɔn ni ba ye e ye ba furu de siri o kɔfɛ i ma dɔn ni ba ye i y'a bila a denmuso in furuli dagari ye donc haramuyari fana min ye buranya bɛ haramuyari min nati nin naani de don saba in haramuyali bɛ dɔn ni furusiri dama ye hali n'i ma dɔn n'a ye mais naani na haramuyari tɛna abada fo a ka sɔrɔ i dɔnna n'a ba ye ni dɔnna n'a ba ye donc a haramuyara i bɔra denmuso haramuyara i bolo mais n'i ma dɔn ni ba ye o denmuso tɛ se ka kɛ jumarami ye fɔlɔ tant que i ma dɔn n'a ba ye ni dɔnna n'a ba ye de ale bɛ k'i ka jumarami ye donc min ye muso ka jumarami silamɛya sariya la ninnu de don 7 balimasurunya yɔrɔ la sinji yɔrɔ 7 haramuyara i bolo sinmi la 7 haramuyara i bolo furu yɔrɔ la 4 haramuyara i bolo joli don 7 dambe la 7 sinjimi la 4 buranya yɔrɔ 18 donc ni san seri bere wala kata donc n'u b'a fɔ a mɔkɛ ma ko ou n'u ko fo ka jigi donc muso ka jumarami fana ye ninnu de n'a n'u bɛ se ka taama n'u baliyagalen don hakili b'o la ninnu de bɛ taama ni muso ni ciden ko muso kana taama ni jumarami t'a la ninnu dɔw la kelen de don ou bien ani ninnu de bɛ se ka lankolonya ani ninnu bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma mais fuqahaw ye nɔgɔta dɔ naati o i b'a sɔrɔ muso dɔ y'i ka jumarami ye mais ni yɛrɛ y'a dɔn i ka jumarami bɛ lahala dɔ la ni ne na lankolonyara n bɛ fitina a nɔfɛ ou bien ni ne ye n bolo d'a ma n bɛ fitina a nɔfɛ saddu jara'i
hari na ya sori ka jumara mina dagara kallan kunya dagari ka tege dama ni fitina siralin nyana ibe la jarabi ala atoy saddu jarai pat anko saddu jarai ye munye fendo ma haramiya men nabi wele kata haramu adora be haramu ya ibolo parce que fana be muso mo do be e bura muso do be i muso ba i ba soro demisen fitini de do akalla halakani ibe se ka fitina no fe kala jaraba la kateme hara de muso min bi bolo o muso do be ni yere yo o do yere la o bura muso sugina kana lankono nyade kani bolo dama de abi wele kata fitina ma donc ni ulu taala donc ika jumara mi nonun de islamia sharia la donc ambe teme kata ayato na tumami bun kasiri ayato ayat tawsiranye aha tumami na ko awitte fil alladhi lam yajhar wala awrati an-nisaa ayusrahu ako ode yato muso na te daga uku kam masiri bange mugo munu ye o ye nin cewude se munu anyu fo aka jumura min ulu be se kam muso ye anye da ube kene ma tege faro be kene sen faro be kene ma men bani ma men munu jaterate nu ulute muso ni ba ya ka prefinu da ana ka masirula ambe haramu de la silamiya sariya la donc ko maliye doni jamana de ko dina jamana de do fo do ba fo ko doni mimbe ya dina mimbe ko ate maka awa akadu ala ye wewa che munun jate sisa ko munun kana muso ye aka ewa masirila o ba ubolowa qur'ana ayaw fana de do wajibi de do qur'ana ayaw de do o be jamana in kono wala rabe jamana kono ya ati jamana kono et puis chama nyirete miri ala fana ka hamina e ka dusu kasina e ka fombe junubu la fana momin ni bana bala abado alai bado bana benna o be fura nyina yerela me mogo mi e bana nendo e taro ko bana bila e be fura nyini wa awa chama fana tayo de jamana kono ni e koni ya do be bana lambe junubu la nde ala sosola adola ala na hinna ela yomale khamado ka fo nin tumbe komina adagun tumba ka tora tumba ka shede tuntaye ala besika yafa ema ni emin tado ko ibe junubola ni nyanka nyana ma chogode ni nyanka balo chogode ni nyanka fakuru sirade ete sika nunu nyelema hari yibu foli min ka ba tigi toro ni ala ye emin allah gra ina kaka umi ina manka imi minali kaka yo ewa ambe mara chogo minna ambe balo chogo minna amba fanka da chamanche lambe haramu lade ewa nin nunu fana fora mo nyini kalibe ni be chayaka amma nin famu de fanka folomo de pigale ambe ni au ka folomo na ka gale na ka lada u de be seke sariya minte sariya kono de pigale ambe ni na de pigale au be ni na de pingale gale ko abe korofori la ya o dagara de pigale ate galona ya depuis galo ate nyogon dabalila depuis galo ate nyogon fagala o be nyogon fagala daga wa o be dabalila daga wa abilla da juguni la da kunta udela ya ambe balo chogo minna wodi ya to wakati be mbafu anka shito te ko ala soso si sote cheni muso ko duba cheni musa bebe nyogon ka bebe pare nyogon ko amadu du kono na ne kabila ne dambe nyagambira chogo miya abenya milendo mo site se kay disu gosi ko nyama deni nyamgo detene ka sokono kana fo de kani disu gosi de itado ite se ka kewo parce que balo chogo ni nyana ma chogo min bambola be nyana ma chogo tolile ni haramu akode ato ko chiden ko iyakum waddughul ala an-nisaa bon kasiru be min bola lajele chiden ko mbawma akana do muso kade qila ya rasulullah afareta al-hamwa ko chide muso che ka bali masurudo e donna du kono sisa e ka binanke dew mfani ni fa be bakale fa kale de ube mfani fa be fala de ube mfani ni ewa ne fani ni fa be bakale fa kale ube ne fani ni fa ube fa de la ube ne fani ni fa ube badala ni de hamwa ube ne ka ewa che adoni de ni nye bakale fa kale ne ka che doni de ni na koroke de ni ube fala ube koroke doni de ube bala
u ye ciden ɲinin ka ko nunu na ɲɔgɔnna ka don muso ka don ciden ko alhamu almautu a ko yɛrɛ de saya ye maana u yɛrɛ de ka jugu n'a bɛɛ yɛrɛ e cɛ ka balimasuru ka don ka bɔ k'i ka muso ka dɛ u bɛ muso e yɛrɛ ka balimasuru min furu dagaru ye ka don ka bɔ k'i ciden ko de ka jugu n'a bɛɛ ko yɛrɛ de saya ye mun kosɔn aw ka du filɛ ni wali cɛ bɔra dugu fɛ a t'a dɔn a nana a donna du kɔnɔ ko a bɛ taa don muso kan ɲɛw bɛ cura la u bɛ tɛ cura la a bɛ ɲininka u bɛ a tɛ ɲininka mais e cɛ dɔgɔnin bɛ don ka bɔ k'a kan ko nin y'a cɛ dɔgɔnin de ye sa nin y'a tilen ka ɲɔgɔn de e fa nin cini wa denkɛ an n'a bɛ don ka bɔ la ɲɔgɔn kan ko nin y'a balimamuso i bɛ a bɔ min kalama ye kɔnɔ da i la u bɛ bɔ min kalama don la a bɛ na u dalen sɔrɔ dila k'a ye ciden ko yɛrɛ de ye saya ye nin balawu min b'an ka fɔ kɔnɔ ne a bɛna na ka ca janko minnu bɛ tunga la hari don dɔ la dɔ ye ne wele ko ale dɔgɔnin ba kelen fa kelen ko a ye kɔnɔ da ale ka muso la ko ale ko a bɛ muso in bila ko a ba n'a fa ko a kana muso in bila komi ale dusukun tɛ se ka muso in supporter nin kan nin caman caman de bɛ kafo in kɔnɔna la u bɛ u sikariw la u bɛ u ɲini ka muso n'i ka dɔgɔnin min na u ɲini ka muso n'i ka kɔrɔkɛ min na o ka ca o kɔrɔfɔli caman de bɛ kafo kɔnɔ ala ta de bila la dɛ an bɛ siso tɛ min kɔnɔ o siso tɛ de cogo man ɲi an y'a sɔrɔ an ka fɔlɔmɔgɔw bolo ni an ka fɔlɔmɔgɔw saamɛ ni maloya de tun bɛ olu la olu tun bɛ ɲɔgɔn mina yɛrɛ mina min tun bɛ olu la ni saamɛ min tun bɛ ale maloya min tun bɛ olu la ni hɔrɔnya min tun bɛ olu o de tɛ an na o de ye kow tiɲɛ olu tun bɛ saamɛ olu tun bɛ maloya nin ko sugu tun tɛ olu bolo u tun bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na a ma daga u ye dɛ mais hɔrɔnya tun bɛ yen yɛrɛ mina tun bɛ yen yɛrɛ kɔlɔsi tun bɛ olu bolo mais o de bɔra ntile maloya bɔra bɛɛ ɲana ala ɲɛ siranya tɛ hɔrɔnya tɛ tuguni o de ye ko in tɔ tiɲɛ an bolo donc an bɛ mara cogo min na an bɛ balo cogo min na ni ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ min ye n'i bɛ ɲaɲini t'a la ka bɔ a la o de wajibilen b'i ka silamɛya sara la dɛ o de wajibilen b'i ka silamɛya sara la Sheikh Muhammad ibn Salih Semini do delila ka ɲininka ko ne ka balimakɛ fa kelen ba kelen ko ani ne ka muso de bɛ so kɔnɔ ni ne bɛ bɔ n bɛ taa baara yɔrɔ la a ko a bɔ ye dɛ ou bien i ka dɔgɔnin bɛ so min kɔnɔ yɔrɔ min na i ka kogo cɛ ani ka muso cɛ ka dɔgɔnin ka da bɔ a dama i ka muso da b'a dama n'i bɛ taa i ka baara yɔrɔ la i b'i ka da sɔgɔ ayiwa i dɔgɔnin b'a ka yɔrɔ la n'o o kunna la fule n'o ma ko a la ko yɔrɔ min ka da ka taa i ma sinji tigɛ a kana don i ka muso ka dɛ ani ka muso ka kɛ ɲɔgɔn kɔ o de filɛ yan mɔgɔw dɔw bɛ a dɔgɔnin ou bien kɔrɔkɛ dɔgɔnin wa dɔgɔnin muso b'ale ka mara la a n'a ba lankolanya muso hari muso dɔ ye n wele k'o fana fɔ aliwahi n bɛ min fɔ wallahi a bɛ kɛra de muso kan wele ko ale cɛ bɛ tunga de la ko ale bɛ cɛ dɔgɔnin de bolo u ka so kɔnɔ ko cɛ ka dɔgɔnin fana bɛ yen u mɔgɔ saba de bɛ ko min wagatiw dɔw la cɛ ka dɔgɔnin muso ko o bɛ taa ciw la k'ale ni cɛ dɔgɔnin dɔrɔn to so kɔnɔ ko cɛ dɔgɔnin y'ale ɲini fo kafoɲɔgɔnya tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale nimisira ale b'o fɔ cogo di sa ale b'o kɛ cogo di yala ale b'o fɔ a cɛ ye de wa ou bien a bɛ min ko ala ka ni ci a la dɛ ala ka ni ci ko i b'a fɔ dɛ ni nimisira i ni ala cɛ tuubi a ɲɔgɔnna ka ni sɔrɔ i ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ bɔ ɲɔgɔn ka cogo min ni n'a ta i lankolonya silamɛ sariya ni faramuya wala yaghlu wanna rajulu bi imrati la majmuran filin ko wali muso ni wali cɛ kana lankolonya dɛ ni jumara mi tɛ dɛ hadisa dɔ la ciden ko mɔgɔ fula cɛ ni muso n'a lankolonya na jimura mi tɛ a ko sɛtane da sabanan ye awa tɛ dɛsɛ la fana dɛ a tɛ dɛsɛ la fana a ko sɛtane ka biɲɛ min tɛ mɔgɔ jɛ o ye o yɔrɔ dɛ muso ko ala kan kisi kan tanga ka fɔ ninnu ala k'u ɲan bolo dɛ an bɛ mara cogo min na duguba yɛrɛ ka ɲi o dugubaw yɛrɛ n'i bɛ burusu la n'i nana duguba la yan e yɛrɛ bɛ maloya ni yɛrɛ ye parce que paraw ka taa don walimuso kan o saamɛ bɛ e yɛrɛ minɛ o mais burusu filɛ an ka burusu filɛ n'u b'a fɔ muso ma sɔgɔ ani sɔgɔma u b'i kan fɔ i ka salon kɔnɔ o y'a sɔrɔ dɔnna dɛ n'o b'a fɔ i ma sɔgɔma yala i dalen don sa i lankolon don makɔsi t'o la e bɛ bɔ min kalama dɔrɔn jɔlen b'i kun na i ka so kɔnɔ
burusula yanka kafulay no ba fo ani sogoma doro karasa ini sogoma he ibe munna harib sai ma wuli ibe a jolem bi kunkana a jolem bi ed ay dale ale bena joyi kunna ibe munda haribi te wuliwa wali muso ni silama modoli jumaye ube ko dogoni na kaya wa koreke muso e wa tilonke de bani nyogonche ube nyogon bugo yamfe o yede ni muso min kadu yede unu be nyogon bugo yamfe ube e wa bolola kala na yamfe ya yi fara samene nuko sugo abe harama be mana ko abe harama yen be mana ko ima hagin uman ka kaye yere janko ni tilonke be te ko ni nu fane la da koro de sakana ko gelaya ko kana ko gelaya ñogon nani ñogon boroto kalime yeba bolola kali nimbe nimbugo yamfe nimbe mungo yamfe ibe bu min kalama abage muso fana be bilanya beta faraka ka so kono e ko wulu yella dawe haramu dama kafo kono ko ye o kafo sugu be lafiya tugudi ala tanama ko dama odi ya au bolo ko daga lenye alay munu haramu ya au bolo de ko daga lenye alay ko munu ka toye au toye o kafo sugu be lafiya cogomi e man ka kafo cogo ye ya la halam min banka lafiya te imay ala nana ni bana sugu mununye bana modelu dobe si haru tuntan ka folo mogola cire nyode fo ako jeniya ma cari jama kulusi cela fala be bana do blawla bana munu tunta ka mogo folo la tashi wode jabeti de a jolende binate ndero akirina de fo kata sade ama boyere kalama foyti ambe ala soso bali mina ambe jeniya min cari la jeniya min wala gatala de ode junubu no ode janga kata do ode bana sugu fure jinya konote bana u do ban bolo ya sisa tu an kam go furo tuntudo shide nyode fo jeniya te cari jama kulusi cela fo ala ba wala jawani bana munun tunta an kam go furo la jinya fule ode kono sisa koloria de dode ko corona de dode nunu na nyogona ala kan kisi kantanga ni ambe min fo an ba fo hakilimaw ye an ba fo tawhid tigi balmo ko kera cogo gelera cogo ala tawa fo kata jiyan wala ala kam mo nyumani mu'minu te bonin jiyan ko nunu fo libe ede toro nunu fo libe ede degu mi ala be do fana kandani nunu sababu abu me doro yoronin kala ba nyanyini ka barake no ye o mo te bo jiyan ko no e kana keke amma ko tetala mi alaka jonyumo fo kata jianwuli nin kuma na nyogona la ba fili mo do bisukun kono amuyin baye ale yasranya bala ajafarnya bala la yaghafu fi llahi lawmata llaimi abe barake nuye kajo ni ewa adigiri la beta minke ibake abake ama ko sitala o mo ko perelendo wodi yaso nan nanuma ambufo an kanyanyina nyirela de wodi yato ayalla bala ko وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لكم مؤمن يتوبي كتعلم أبي من نبي على سوسودلا أبي من نبي جنوبودلا كفو من فلني نينما يتشغو من كلوني نينما يتشغو تشيجوكو على سوسو نينما يتشغو حرام يالي تيدنكو حديثة ورلا ومن ذلك أنها تنتهي أن تأثر وتتيب عند خروجها بنكسيركو abe ayen nunu kono balili be musoka ni muso be bo aka so kono akana kasa jalan ka yerela abo wakati aka so kono lesa samma urijalu tayyibaha puru cheuka aka kasa duman soro ununa ko musoka no kede anna abi musa radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisan nabi musa bolo kabon nabi bolo kisini nema baka annahu qala kullu ayni janiyatu ko ciden ko nyenye be ibe jene yake an ko nyeka jene yay munye ka wali muso la jeni damuye wal mar'atu ciden ko muso ida astatarati famarrat bil majlisi kunni muso ye kasa jalanka yerela atemena ewa chewu sigilenna fahiya kaja wa kaja yani janiyatu ko jene yake la muso de do jene yake la muso de jene yake la muso do muso yi boto yi kaddu kono ka pare ka bo ewa muso fule sisa ni ye yere ka muso pare la doro fo ayere deumba fo komba pare la bide abeta denkundi de la abeta denkundi do de la ube konyo do de be abeta
o donda ayna ndeme kan nin kesi jigide ayna ndeme kan nin jigin kan nin basabo o ya tato denkundila o ya tato kunyo musula hari nga yire yo finu do aba don yire korna fle mba ibetami pasi ma delu kudo ni muso yire parla sisa demba nyine kade ko ibetami parce que ni ka lada lo wakati be ka soko ni ka chenye ko rebe pare denti nyine ka ko ibetami mais ni ya ni pare la ba fu mba ibetami I ka lada de ni be bo dugu kono de ka dugu mina de be pare che ko ite pare imam mankan chama ye furu che ni furu muso ni nyogoncha parce que ni e bi che ko wakati be kasa jalendo wakati be ibi ko ki je wakati be pare lemba nyokoro anna illa jedra be da musoro chide nyorefo aku muso nyuma yore idana jareta ilayhi sarratahu ni alla jedro be ni sonja parce que wakati be ba pare lenye wakati be ba labbe lenye wakati be jabe be sena wakati be masiri lembe nyokoro kelebe mi na yi o chogo da le be ni sonja koro kelebe mi me ebi che koro barake dem finu de be ekanna wakati dola yire ni gerela la kasa jalante ki yirela ibe ewa sisi kasawu ni tobili kasawu ni fewu ni na kasawu de be ela anye koro e ka kanu be se ka do ale dusukuna chogoli mais ni ebe bo min kala man ebe ta denkundi la sa ou bien ni ebe bo ebe ta konyo do la sa ebi ko ki je ki kundi muso chama be se ka kundigi kalo fula ina be nyon ka te kundigi de ni yayi muso bi kundigi dro iba so denkundi de be ube konyo do nyesile nduma be kundigi uke ka jabe da sewni abolo la odela me nye koro ayi ni ya kundigi le dro ye jabe ya sena ye bukulu kura do ye dro ye chenu kura do ye dro iyu ye konyo do de no fe sino ina inyate daka konyo do de sempe ibuye donc kasoro nimbake kakake ni wajibra nimbe kakika chenye korode ni ebe bo kata yoro mi wali chew tatiye ifare koro fambe sotra ulukani ye ido muso fima no bi demore kani do yere ode wajible mbika ni islamia sarela muso mimbe ni chokora illa marahim rabbi amuso kelen amuso kuma sira kadina famude anyofo muso kuma sira sisa ka sunna famu ka dina famu ka salafiya famu ne ubabe ka dice munu fanama ubawu fana biba o ka sarabu fana kade ni sunna min be fo bi situ ka muso chaman de kuma sira no ba fe ka sunna famu o ba fe ka furu sunna mogoma o ba fe ka furu dina tigima ni ba ma ba min tala fa be ba nama janto yire la qiyama jo anube kiri tige ala nye koroye edem fitini obe sunna tigi yafo obe tawhidi kofo obe dina tigi ni jogo nyuma tigi fo ba fo ko duba be karasa de bolo duba bolo ba fo karasa de be amerika de ba fo furla karasa manza wakati be abe wori chima awuna na nim tarfo bele bawo tawa bi sabata ni wa faksi tigi bolo nunun de be fenya muso yesisa obe aw bawde hakili tinya deni ya ka dina famu sisa duto hakili tinya nyori chima makotala nye telefoni bere ba dima makotala uku ka dina de akasara na tora be deni munun ka dugu in kono ne hari bi dokki bariano hari bi salli fana la sarake cedo bora fo yoro jakkano ko sugude la deni do ya ka dina famu ko alete furu mo sima nitta wuri tigni sunna mo gote ani diara ce min diara kabila mo jera ba ko ate dama ka kabila be contaminer ko ate dama haribi do borin fe wala tawan ko kelenta de ni kasara inde be jamana kono parce que ni jamana kera silama sariate dro foite ni nyogon tonyote nyogon tonyo de be ke jamana kono ni silama sariate wa malibo nyogon tonyo de kono bi o bo nyogon tonyo de kono muso munu yu ka dina famu o tonyo de buka ni mi fa tonyo tika ba tonyo bika yuko dina tigi nunun taye kon na folo koni fo amma teme na folo kola na folo tigu fana go udisi tano de na folo tigi be ni dubi bolo wali bolo ma furu e made e furu lay ka wori de ma e furu lay ka dude ma ne ko fura masa na sara koni dende e deunde taye ni nduwe urute sare e de besa ko na sara wani be do e ka furula ninde kama ko ni sarale ni ka duta e furula ma a furula duinde ma a furula ka wori ma ala kan kisi kan tanga jamana yi ala ka dina famu dama
nin tauhidi ni sunna ala fahmu salafu salih jamana cena musuna makurbana demisheni ala ka famu daman nambe barake nay subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. تفسير سورة النور أمبنا ولني آية بسبا أنفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي كارثوية هجرية بكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسونيا مغاني دورناي ميلادي نصاروكا جاتي بافلاني مغاني كلي سانكالو تانا بسونيا وبسباني كلي ناي أمبي باكو جيكوروني غرفولا مسجد السلام كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن إلى آخر الآية. آية من كلنا أنك درس مسيو مفلو كنو أنكني آية من فلن يكو دمدو بالا منا نانا نونونا يرولا كيرو منون كاكا nambe jo kumbabaw ka ku bange nyininkali kacha ula wati be nyininkali beke muso nyeda datuguli wajibi be wajibite nyininkali ubeke silamiya sariya hijabu yere saratu ye jumaye akacha nyininkali ubeke muso ka jumarami ye jonni jonye na kanka bolo di mun mamanka bolo dama ani min kanka tama ani min manka tama ani min kanka lankolo ya nyininkali kacha bo ko munun de fana ko te ko ube telefoni beshe ku jabi uka kuma kacha uma donc ode ya to nan nanu yoro la ambe jo ku perperla tige mo ko jantula nunun te ko ye ko wati bebe mo nyinin ka suru pala sa beshe ki jabula nu fora derso le be jantula u fora kaseti mununa ibe janto kasetula wati be ni hakili borula ni ba fe kudo ina lamme surun kumana hijabu yere minye delila wula ka fini bayindo ka hijabu yere do adelila kinye datugu adelila ka gando adelila minye ki seun datugu o delila wofu obe fora suro o fora bi min bena fo hijabu minyere ni muso bado ikanna al hijabu shar'i ube ba fo sifatu hijabu shar'i ube do ba fo الحجاب الشهير نيمبا فولا دونك باوبلو كو شريعه كحجابو وبي شريعه كحجابو كانكا كيتشوغومي وبي حجابو سهلني حجابو جمعي دونك حجابو بورو اكاكي بولو كو حجابو بي كانا سلاميا سري حجابو ميندو مفو او كادو موسو بولو كو حجابو دي فولين كانا سراتي كونونتو sarati kononto kasoro hijabunna asarati kononto folo munye an yakuna li hijabu satira li jami' al badan hijabu kake ake farkolo bede sutura odellay munye yudunina alayhinna min jalabibihinna tawsir kala ko jalabibi yede finin min niya do na be farkolo be sutura
donc hijabu ka ke hijabu min bi farikolo be sutura kele fulanna an yakuna saqinan la yasuffu amma tahtahu hijabu ka ke aka giri a fegelente a feselente min be hijabu koro abe yeni hijabu sanfelaye hijabu kana ke wede aka finiye nin ka giri min ba koro fini sugu min ba koro o te yene a kofelaye e fari kolo fana cogo te yone a kofelaye o sarti delay munye cogo ya sarti fulabi sarti sababi na fo hijabu la o sarti sababi mbebe hadisa kelen kono ni ciden ko sinfani min ummati lamu arahuma ka kuma surunya wan nisa'u kashiyatun ariyati mailati mumilati ka anna urusuhunna asnimati al-bughti la yadkhuluna al-jannatan wa la yajiduna riha inna riha la yujadu min masiratin kaja wa kaja fi sahih muslim hadisa dube sahih muslim kono ciden ko mo qualité fulabe ale kam manton na ko ale mu ye folode me jahannaba tasuma dunkewde do komi wati jawun tambolo o mo qualité fula ako fulane munye ko musoude do ko fere be fule ulade u fore bolendo fini bu kana menni ulla jawlankolo de betama ulu jengena kabo alaka dinama u kera mo weru jenge bagay kabo alaka dinama u be misoro siri cogo do fana dola u be wu kun digi cogo dola ni yu kullaje abe komi nyame jungo kiden ko ni muso sugu ute do arjanna kono arjanna kasawta soro non kono kannin sa hake tama fana to ina arjanna ce ba kasa surin nun kuna risa dola sanke me duru tama no bine arjanna ce ba kasa surin nun kuna me akonni muso sugu ta arjanna kasa suru kashiati ariyatu don ka ba wiye sarhu fulafala fulo finin min bu kanna fini fegelendo min be fini koro iba yeni fini sanfelay fini fulay kanna me ilan kolende fulay katama ni nya fuloy fulanna kashiatu ariyati fini ba kanna me fini sherele mbala inya be muso farikolo fitina yoro bela fini koro ka shere ala nin fana be do kashiatu ariyatu kashiyatun ariyatun fini kasuru aya be kala kasuru suru tege karaw be kenema sen karaw be kenema disu be kelema ko be kenema nin fana kashiyatu ariyati donc la hijabu sarati kono shaqina la yasifu amma tahtahu hijabun kake hijabu na ka giri nimbe akoro nate do fula sabana an yakuna fadifadan khayra dayiqa hijabu kaka yurwalendo ila asere lente ka hijabu do asere lembe musola e yere nyaaba ka fitina yuro bela fi hijabu inkoro o hijabu sugu yere be chewu yere de fitina kataima ote